Sariya bulo jamukan na jabago Sherifula Jabaran Soka amba foka wali mando koni anye jamukan sariya bulo kono bi angame ka nga buta ka nyashimi ma odeye abe fo ko association d'un consommateur ambe be nfo me koroj me mala usigira munka ukanga munke umanga munke tasara juma mu bolo ka on blasara noé babu abe oreka bi. Le thème du jour, l'association des consommateurs face aux défis du moment. Sigi Abna Keninga, Mawolele, M. Abdul Wahab Diakte, président par intérim de l'association des consommateurs du Mali. On a bien fait que Kenny Ninkmanye, Mimika Swabwe, Amebo Jabaranu Nyafebi Kumokuma, Anadoka for Joramimbe ni Jankulina. Oh. Nanko association des consommateurs anara na chugo jumena tariku jumena narani ay foka se bima anga jamana kono hake jumeme awnye sungalo bina damne manganchu be chaya fon songo anga jamana kono bi joro jumeme ni chake dan nuna soni ananga mabulele amna do babu kono wala sandene aw anga famel chama soro ka sabuke abini ndado muna ka fese inshallah. Monsieur le Président, je rappelle que vous êtes le président par intérim de l'association des consommateurs du Mali. Folin Walimando amo osima. Shugundu sajeche anga chiserima. Fango fana yobla. Wala saka na keneka. Mimi kasawabe nini lajebagao anabo kumbankono. Ka sabuke ka wala ltawe. Yo munga mifoki Walimando. Mifo suntura. O keli we wajibi da ankan. Bon, kumaro fa kumaro mo bi jele an hakete Mali ga mais Mali de ka hake banka fa bena ni Mali donye ku kunafuni wajibi de do an koke donc yo mi fone wajibi de do ne kunga barabla kana ke ejabi bo ibe eti sigire yara ibe ke ibe ke walsa Mali de ka la fala sallallahu donc amo foli ke ire ajaranye bi ni anya takaladia angone ambeni meko association d'un consommateur no yini jakule o amba fe ika ida dola doni ka fo anyana association des consommateurs yere kulu fasu duma jakulu fasu duma do asigira sigi chugo duma na amako bola boni ye ningali minkani ningali kayin ko sebe ba dongo nan sikile me jabaranun ka fe mo ba nini ireba don ka fo ube kuma mina utadon umanye ni ka don fana odo as consommateur ere consommateur ye muye mo gorete mo mi ni fen soro ni ba ke ki indi lahina ni yata sisa ka jate mina ne bonan sisa pour ne ka se kana ni mobilita kana do ya beduna mobili kono kuma mina ye consommateur de mais o mobilité qui fana o fana consommateur bon na villa kata tajisa kaka mobili kono o fana consommateur o kuma donc ni jete mina ko la bede consommateur on ni syndicat kele syndicat ba aka barake dum de la fasa mais ambe jamana dembe de la fasa kadamna président ma fokatiki et consommateur ure adam na sanjme adam na samba kelen kema kononton an bi kononton kelen nebe association mire président par intérim là o fana sam ba kelen kema kononton bi kononton kelen jamais kalot le tan kelen ajekulu sigira bon jekulu sigile mo ba na ka fuka ananate no te ni consommateur ure laje a bororo la samba kelen keme kononton ani bi horoni fla american ka président do kumia ba famo ko John Kennedy odi si ka blombanyo ako mbedeli ka ofe jekulu do be akachani be me jekulu mindu la menente na femindu e fetara kero manaka sariata gouvernement mana sariata akollo be jigol leka même ko shitu la me udun ka chani be fana me akara dabal bande
mɔgɔw y'i sigi k'a lajɛ mɔgɔ si t'a dɔn a kan bɛ mɔgɔ façon ma a ko tɛ dɔwɛrɛ ye consommateur kɔ consommateur yɛrɛ bɔra ten de a ko n b'aw ɲini komi u y'a faamuya kosɛbɛ olu ye hakɛ 4 d'u ma hakɛ 4 o hakɛ fɔlɔ ye min ye ko lakana n'a fɔra ko lakana a tɛ ka marifa dɔrɔn ta k'i jɔ kɔ ka mɔgɔ fɔ o tɛ i bɛ fɛn fɛn kɛ i kan ka lakana kɔnɔ e bɛ courant min di courant min bɛ d'an ma sisan an bɛ se ka lakana kɔnɔ cogo jumɛn an kan ka mun kɛ an ka man ka mun kɛ o ye fɛn i bɛ dumuni min kɛ i bɛ fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ k'i ka lakana filanan hakɛ filanan ye mun ye ko ka kunnafoni d'an ma ka kunnafoni de di i bɛ fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kalifalen bɛ mun na olu kan ka kunnafoni di kɛn yɛrɛ olu kan ka kunnafoni di e bɛ fɛn fɛn kɛ i kan ka kunnafoni di sabanan ye mun ye fɛn min ka d'an ye a kana to mɔgɔ kelen pe bolo n'i ye misali ta sisan yanni bɛjɛ fanga in kana Mali la a ka di ye a man di ye i tun bɛ ORTM dɔrɔn de lajɛ mais bi télévision joli bɛ yen a ka ca donc o kɔrɔ k'i ka fɛn min ka di ye i yɛrɛ ka se k'a lajɛ hali n'i bɛ sanni kɛ butigi ka ca i ka munumunu ka taa butigi min ka di ye i bɛ t'o fɛ yen o ye choix ye n'a ye mun ye min yɛrɛ faamuyalen tɛ cogo si mɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la o ye kunnafonidilaw o ye aw yɛrɛ suntara o ye an ka kɛ jɛkulu kɔnɔ sariyaw bɛ ta jɛkulu min kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko droit à la représentation o kɔrɔ ye mun ye ni sariya min bɛ ta e yɛrɛ b'o jɛkulu kɔnɔna la a kɔlɔlɔ bɛ jugu dɔɔnin a kɔlɔlɔ bɛ dɔgɔya ka tɛmɛ ni i ta kɔnɔna la o de y'a to a bɛ fɔ an ye k'an ka ko o yɔrɔw kɔnɔna la mais Mali la a bɛ fɔ u tɛ foyi la conseil d'administration kɔ k'a sɔrɔ foyi t'a di u ma min ɲɔgɔn tɛ di tɔw ma parce que n'a fɔra conseil d'administration mɔgɔ hakili bɛ jigin fɛn min na banque ta ninnu olu ni ani kɛnyɛrɛyebaw 100,000 ni 20,000 bɛ di mobiliw bɛ ta ka d'u ma o si tɛ ninnu ta ye an bɛ fɛn fɛn kɔnɔ o si tɛ di a conseil cayalenba san kɔnɔ o ye 2 ye sinon gɛlɛya min yɛrɛ bɛ sa a bɛ kɛ siɲɛ 1 san kɔnɔ o siɲɛ 1 san kɔnɔ fana o wari cayalenba o 20 ye bon e dun kan ka fɛn wɛrɛ kɛ ka o fɛn kɛ baara kɛ bon maintenant o de tora ten an b'a fɔ fɛn min yɛrɛ ma dunan sariyasonba n'a bɛ fɔ dunan tɔnba n'a b'a fɔ Nations Unies olu y'a ye ka Américains ka mɔgɔw ye mun fɔ tiɲɛ de don o la san 1985 ani san 1999 olu fana ye hakɛ dɔw di san 1985 o fana hakɛ 4 di ka fara u ma fɛn wɛrɛ kɛ dɛ Américains ye hakɛ 4 min kun di u y'olu ta dɔrɔn ko hakɛ 4 wɛrɛ fara ka kɛ hakɛ 8 ye o hakɛ 8 ye jumɛn ye a bɛ fɔ min ma ko an mago bɛ fɛn fɛn na o ka ɲɛnabɔ ji b'o la courant ko b'o la dumuni ko b'o la sigiyɔrɔ ko b'o la kɛnɛya ko b'o la a bɛ fɔ o ma droit à la satisfaction des besoins essentiels bon o tɛ 5 ye maintenant fɛn jumɛn bɛ yen k'an bɛ fɛn fɛn kɛ an ka kalan le droit à l'éducation o tɛ ka don école la ko ka kalan kɛ dɛ o tɛ an donna sisan e ye ne lasigi n'an ka sigi cogo min na micro kan ka minɛ cogo min na i y'o bɛ fɔ an na a bɛ fɔ o de ma ko kalan o ye kalan dɔ ye o ye kalan dɔ ye hali énergie bɛ yelen min d'a ma a kan ka kalan la téléphone dilannaw bɛ téléphone min feere min bɛ téléphone ko ɲɛnabɔ ni téléphone dira téléphone kan ka minɛ cogo jumɛn a kan ka bila yɔrɔ o kan ka kalan o bɛɛ la a bɛ fɔ o ma droit à l'éducation e mɔgɔ min bɛ fɛn na e mɔgɔ de bɛ fɛnw na i mana se fɛn ma n'a ye kɔlɔlɔ se o kɔlɔlɔ fana kan ka dilan kan o ye misali ye jumɛn ye e taara sisan i donna butigi dɔ kɔnɔ i ye nɔnɔ san a sɔrɔ ko nɔnɔ man ɲi a nɔnɔ in kan ka yɛlɛma bawo a ye kɔlɔlɔ dɔ de lase ma a bɛ fɔ droit à la réparation des torts i y'a faamuya bon fɛn jumɛn yɛrɛ bɛ yen o ye sigida ka bɛsɛya droit à un environnement sain o bɛ hala an yɛrɛ ka sariyasunba kɔnɔ
bon o sigi kɔnɔntɔnna o dira san 1990 ni kɔnɔntɔn o dir'o la an kana tiɲɛli kɛ cogo si an ka sini ɲɛsigi bon y'a ye o de ye hakɛw ye bon n'i y'a ta ka Mali lajɛ san 1991 an nana an ko an tɛ kɔrɔlen fɛ fo kura hali ni kɔrɔlen min ka ɲi k'an k'a bɛɛ fili donc u ye jamana kalifa min na a y'i sen bɔ ko bɛɛ la ka dayɛlɛ kɛnyɛrɛye o ka jago labila ka kɛ kɛnyɛrɛye gouvernement tɛ jago kɛ bilen kɛnyɛrɛye de b'a bɛɛ kɛ bon fɔlɔ tuma dɔ la a tun bɛ fɔ ko affaire économique o tuma ni fɛn min ye dɔrɔmɛ 1 Bamakɔ yan i b'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 1 don Gawo i b'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 1 don Kayɛ mais jago labilalen sariya dɔw taara ka fɔ ko gouvernement man ka sɔngɔ sigi sugu de kan ka sɔngɔ sigi a kuma n ko ma ko aw bɛ k'aw dafa basi jalan na est ce que a jigin b'aw da bon kɔlɔlɔ de b'a la ni jamana man c'est-à-dire ni jamana ka fɛngɛ dɔrɔn a bɛ kɛ jamanadenw kan o la n'a dɔn sisan an b'a yɛlɛ tuma dɔw la sukaro bɛ tunu ou bien malo bɛ tunu dɔ bɛ fara kan dɔ bɛ jigin mais sariyaw fana kɔnɔna la a fɔra ni gɛlɛya bɛ na cogo dɔ la il faut gouvernement bɛ se ka diya a ka wusuru dɔw kɔ n'a bɛ fɔ o ma ko taxe n'a diɲɛna o kɔ o b'a to a bɛ se ka i da don sɔngɔko la mais hali n'a y'o fana kɛ an ka fɛn bɛ kuma dɔ la gɛlɛya bɛ kɛ o sɔngɔko fana la bon i bɛ taa sɔrɔ gouvernement k'a fɔ ko ka sɔngɔ min sigi a kan tuma dɔ la bɛɛ tɛ o sigi a kan mais mɔgɔw fana tɛ bɔ u yɛrɛ la walasa ka a fɔ an ka fɛn ye mun ye ka o bɛɛ mɔgɔw ladi ka kunnafoni di ka tila k'a fɔ bɛɛ ye aw yɛrɛ ka se ka aw yɛrɛ lafasa ka sɔrɔ aw ma mɔgɔ wɛrɛ si wele a bɛ fɔ o ma ko consommateur engagé mais o de b'an jɛ kosɛbɛ Mali la an bɛ se min na k'a fɔ dɔrɔn k'u tɛ foyi kɛ aw ko fɛn mun don jɛkulu de faralen don ɲɔgɔn kan gouvernement ka jɛkulu tɛ dɛ an bɛ fɛn fɛn kɛ n ye hakɛ mun fɔ sisan an bɛ sariya an bɛ kuma o sariya de kɔnɔna la an tɛ se ka tɛmɛ o yɔrɔ kan bon o kɔnɔna la gouvernement yɛrɛ y'a baara caman kɛra o baara caman kɛra mun ye ka fɔ ka sariya kɛrɛnkɛrɛnnen ta mun yɛrɛ bɛ consommateurs kan n'o bɛ kɛ n'o taara san 2015 mais o san 2015 fana mɔgɔ fila bɛ yen olu ye baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bon n'i ye fɛn fɛn ɲuman kɛ don min na o fana kan ka fɔ an ka ministre kɔrɔ tun bɛ a tun bɛ fɔ a ma ko Abdulaye Abdul Karim Konate u b'a fɔ a ma ANPE o tun bɛ commerce la o tuma o ye baaraba k'a la ani an ka baarakɛyɔrɔ dɔ fana tun bɛ yen a tun bɛ fɔ a ma ko SERCAP an ka Mali kalanenba dɔ fana tun bɛ yen a tun b'a fɔ Modibo Makalu olu de y'i jija ka SECAP association consommateurs ani mɔgɔ caman k'u fara ɲɔgɔn kan walasa sariya in ka se ka taa a talen fana an bɛ ka taa an ka bulonba la ka lafasa mais n'i y'i jatigɛ kɔlɔlɔba dɔ b'o o sariya la n bɛ n'o de f'i ye sisan a taara kabiri san 2015 bi an bɛ san joli la 2023 san 8 fɛn dɔ b'a kɔnɔ o décret dɔ b'a kɔnɔ o dɛsɛlen bɛ ka taa fo bi an b'o f'i ɲɛna bi parce que an y'a jate minɛ ka fɔ ko Mali location ko o de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ yan donc o ka bɔ sariyaba in kɔnɔ décret spécial dɔ ka ta walasa location bɛ se ka jigin a kuma cayalen don dɛ a kuma ka ca i y'a faamuya mais n'an y'a ta a bɛ yɛlɛn sanfɛ a bɛ taa présidence la a bɛ tila ka jigin n'an y'a ta a bɛ jigin a bɛ yɛlɛn an ye ko bɛɛ kɛ sa bon fanga fana dafirili tuma dɔ la o b'a da o kun sinon n'o sariya taara fɛn fɛn ye bi 30,000 ye location na i bɛ se k'a sɔrɔ 12,000 ɲɔgɔn na a fɔ ne b'a f'i ye Mali la yan Bamakɔ yɛrɛ Bamakɔ yan n kan tɛ fɛn wɛrɛ ma n kan tɛ min bɛ k'a fɔ i bɛ jago kɛ dɛ siyɔrɔko la a bɛ jigin de et puis an y'a fɔ i ye fana nafa dɔ fana bɛ sɔrɔ a la kɔnɔna la
impôt a bɛ sara a kɛcogo la a sariya in ka ɲi kosɛbɛ dɛ mais ma dɔn fɛn fɛn an ye fɛn bɛɛ de kɛ sa ka dɛsɛ an ye weleli kɛ ka weleli kɛ bon ni kɔlɔlɔ b'an bolo o fana wɔɔrɔ ye parce que tuma dɔ de bɛ dɛsɛ bon maintenant n'i ye anw yɛrɛ ta sisan k'a lajɛ anw ni jɔnw bɛ baara kɛ kosɛbɛ anw ni a bɛ fɔ mun ma jagoko kalifalen bɛ mun na an n'olu de bɛ baara kɛ kosɛbɛ n'a bɛ fɔ o ma ko direction nationale du commerce la consommation et de la concurrence tiɲɛla an bɛ baara kɛ cogo min na baara kɛ cogo ka ɲi parce que an ye fɛn caman f'u ye yanni u ka kɛ direction générale ye fana u tun ye direction nationale de anw de ye mankan caman ci bawo an y'a ye k'a fɔ fanga t'u la u ka se ka yɛlɛma jamana kun kalifalen bɛ mun na u y'an lamɛn u yɛlɛma bon o kɔnɔna la bi ni fɛn fɛn kɛra an bɛ se k'u wele ka fɛnw fɔ hali fɛn dɔ tun bɛ yen u ka chef d'antenne c'est-à-dire n'i ye commune ta sisan commune 1 ni 2 chef d'antenne tun b'a bɛɛ la mais fɔlɔ u tun bɛ u yɛrɛ ka téléphone de kɛ ka mɔgɔw jaabi ka baara kɛ n'o ye an ko ma k'o tɛ ko ye u ka jija ka téléphone kɛrɛnkɛrɛnnen d'u ma walasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na o ni anw bɛ se ka nafa a la donc vraiment an ka o baara u fanfɛla fɛ an tɛ fɛn fɔ la kosɛbɛ mais problème yɛrɛ ye min ye u ka mɔgɔ man ca u b'a fɔ ko dun ye Mali bɛɛ ye mais an dun i bɛ yɔrɔ min na i b'o de fɔ ko ni tile ganna bɛɛ b'a ɲini k'i kunkolo de makaran donc u ka mɔgɔ man ca baarakɛminɛn man ca hali ni a ŋaniya b'u la ka baara ɲuman kɛ kɔlɔlɔ fiɲɛ bɛ sɔrɔ a la bawo e man ca fɛn t'i bolo ka baara kɛ n'a ye a ka gɛlɛn a diyara n ye ni an tora hukumu kelen kɔnɔna na i da sera cakɛda min ma ni a coro ɲɔgɔn kɔnɔ mɔgɔw b'a dɔn ni DGCC ye kosɛbɛ waati dɔw bɛna se gɛlɛya bɛna don u ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu na parce que fɛnw sɔngɔ bɛ yɛlɛ ka se yɔrɔ dɔ la maaw b'a fɛ a ka jigin janko ni sunkalo ninnu ye seli daminɛ o waati ninnu na aw kumaɲɔgɔnya bɛ kɛ aw n'u cɛ ani anw cɛ wa kumaɲɔgɔnya bɛ kɛ mais a gɛlɛyɔrɔ yɛrɛ ye min ye n y'a fɔ n ko jama man ca o ye fɔlɔ ye filanan o b'anw yɛrɛ la munna o b'an na ni kɔlɔlɔ dɔ sera i ma yɔrɔ min na i kan ka kunnafoni lase mun kan k'i jɔ mun kan ka a kɔlɔlɔ ta ka bɔ yen mais caman bi ban o de ma n bɛ misali dɔ d'i ma sisan n'i y'a ta sisan an bɛɛ kɛrɛfɛla la butigi dɔ b'an bɛɛ bolo butiginin dɔ b'an bɛɛ kɛrɛfɛ i bɛ taa ni wari t'i kun i bɛ sukaro t'a tigi fɛ ni wari sɔrɔ don min i b'a di mais don min na n'o ye sariya sɔsɔ e b'a fɔ ko non tɛ se k'a fɔ ko bawo ko n sigiɲɔgɔn don yala a ka kan wa est ce que o ka kan a man kan bon a bɛ juru min don i la o ye sigiɲɔgɔn ka juru mais e wajibi de fana e ka juru in sara n'i ma juru in sara a b'i wele bulonba la o mais an b'an ban o de ma k'a fɔ ko an sigiɲɔgɔn don o de bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye o ye fɛn dɔ fana ye fɛn dɔ fana bɛ Mali kɔnɔna la an b'a fɔ o ma ko grossiste ani demi grossiste o fana ye kɔlɔlɔ dɔ ye cogo de ta o kɔlɔlɔ ye mun ye a ka bɔ dɔrɔn ka na di ni fɛn gɛlɛyara a ka bɔ dɔrɔn grossiste fɛ yen ka na di mun bɛ feereli kɛ détaillant ma bon o bɛ fɛn dɔ nɔgɔya sɔngɔko la mais o demi grossiste mɔgɔw bɛ taa fɛn min fɔ ta olu fɛ yen olu de bi généralement olu caman de bi ban ka facture di bon n'i nana sisan o fana bɛ kɛ mun kama olu fana bɛ kɛ lasaranin de kama u bɛ mun kɛ u bɛ to ka juru don i la n'i nana san sukaro kan ka di 6000 u b'a di ma 7000 ni kɔ mais n'i ko ka papier di min b'a jira k'a fɔ ko
fɛn sanna 7,000 de la u b'a fɔ ko bon ko n'o kɛra n tɛ juru don i la o kɔ olu bɛ sa o kɔrɔ tilelinya t'o yɔrɔ in na kosɛbɛ tilelinya t'o yɔrɔ la bon tuma dɔ olu fana b'o san ten maintenant ni DGC mɔgɔw wulila ka taa ka sɔrɔ sukaro tɛ ka feere sɔngɔ min dira kɔlɔlɔ bɛ s'olu ma bɔ papier t'u bolo hali kunun sera dɔ ma n ko munna ko sukaro tɛ yen n ko mais ni ko sukaro bɛ jeli la k'a bɛ u b'a fɔ la sisan fo 7,000 nin kɔ n ko est ce que n'i y'a ye mɔgɔ sɔrɔ an bɛ taa n'i ye i ka t'i jɔ ka fɛn kɛ ka f'u ɲɛna bon n bɛ sukaro san de 7,000 nin wa a ko k'a bɛ se k'o kɛ n ko alhamdulilayi n y'a ka papier minɛ comme a bɛnna weekend ma mais a numéro n'a fɛn bɛɛ n b'a lase a kan ka se mɔgɔ min ma bon tant que n'an ma se k'a fɔ ko nin de don ko don an ka fɛn na dénonceli ko don an ka tabiya kɔnɔna la a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a tɛ se ka faamuya gouvernement kalifalen bɛ min o de jɛnna a ka sɔngɔ a ka usuru dɔ kɔ e min bɛ feereli kɛ e tɛ se k'o ta o a man kan e ta tɛ an jamanadenw de ka fɛn don mais n'i ma tilen donc o la i kan c'est à dire i ye faso juguya de kɛ i kan ka fɔ a kan ka fɔ mun ye walasa e bɛ ɲangi o de kan ka kɛ o mais an tɛ se o de la n'an kuma a man ɲi mais mɔgɔ si tɛ se ka farinya ka wuli ka taa a fɔ ko nin de y'a kɛ nin de y'a kɛ mais o de bɛ gɛlɛya caman las'an ma a diyara n ye bi n'i ye a ta k'a lajɛ an ye da sera fɛn caman ma mɛ bi aw ka jɛkulu n'o ye association de consommateurs du Mali ye gɛlɛyaba jumɛn bɛ yen nɔ bi n'o kɛlen don ka dankari aw yɛrɛ ka laɲiniw sabatili la les difficultés majeures gɛlɛyaba jumɛn bɛ yen o ye tɔrɔmɔɲɔ wari an bɛ fɛn fɛn kɛ dɛmɛ tɛ da gouvernement ta ka dɛmɛ t'an ye dɛ munna an yɛrɛ de bɛ wuli ka fɛnw k'an yɛrɛ ye n'i ye fɛn caman ta n'i y'a ye ne yɛrɛ donna a kɔnɔla la bon kuma dɔ kɛra yanni gɛrɛntɛ fanga bɛ kuma min na tiɲɛ yɛrɛ la n tun bɛ politique kɛ mais gɛrɛntɛ fanga binnen n ye sen bɔ politique la o kuma ka da du kɔnɔ ko dɔw kan bon maintenant ne ka gouvernement jamana de dun ye ne kalan a ye fɛn bɛɛ kɛ n ye n kan ka mun kɛ don dɔ a muso kɛra ministre ye ka tɛmɛ Assoufou Samake Migan o de ko Wahab na i tɛ se ka to la na société civile la bon e yɛrɛ ko k'a fɔ ko jamana ka hakɛ b'e kan ni jamana ka hakɛ b'e kan n'i nana société civile la i bɛ se ka baara dɔ kɛ o kuma o bɛ se ka dɔɔnin b'a la parce que mɔgɔ si tɛ se ka jamana sara donc an nana ten de o la e ni dɔw bɛna fara i kan mais n'u donna a bɛ k'olu kɔnɔ k'e bɛ wari de sɔrɔ a la donc jama bɛ caya a bɛ tila i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko o man ca bilen o kɔlɔlɔ b'an kan kɔlɔlɔ filanan ye jumɛn ye kunnafoni an bɛ baara kɛ dibi la cogoya t'an bolo ka kunnafoni di jamanadenw ma e ye ne wele sisan mais ne t'u wele i tun b'a fɔ ko n ka 50 sara ne yɛrɛ ka essence taji sɔngɔ ka gɛlɛn ma o ka gɛlɛn ma ne b'o sɔrɔ cogo jumɛn donc o de y'a to nafa b'a la k'a fɔ an ka kɛ yɔrɔ la le droit à la représentation nafa b'a la o siraw de fɛ an ye jateminɛ dɔ kɛ hali a ma mɛn ne ye directeur wele n ko n ko sukaro bɛ ka gɛlɛya dugu kɔnɔ a tɛ ka sɔrɔ a ko n ma ko président an y'a faamuya ministre ni ye tɔnsigi labɛn déjà tile fila in o ka kan ka sigi ka kuma mais n'a sɔrɔ se bɛ n ye n tun b'aw wele k'a fɔ aw ɲɛna n ko n ko bon n ye nin kɛ tan n ye nin kɛ tan mais se tɛ n ye o tora ten mais o tile fila o dugusajɛ filanan gouvernement et ministre yɛrɛ bɔra ka kuma donc n y'a ye k'a fɔ n ye kuma min lase effectivement a sera a se yɔrɔ o fana gouvernement et ministre min tun bɛ yen u tun ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ i y'a ye an ka gɛlɛyaba yɛrɛ yɛrɛ o y'o ye tuma dɔw la kunnafonidila dɔw bɛ yen
olu b'an wele tuma dɔw la mais dɔw bɛ olu b'an nɛni de olu si b'an nɛni de u b'an nɛni de k'a fɔ aw tɛ nin kɛ aw tɛ nin kɛ aw tɛ nin kɛ mais u t'a ɲini cogo si ka wuli ka se an fɛ yen bi n'i donna Google kɔnɔ n'i y'a ci Ascoma numéro 3 de bɛ bɔ 2 o ye an ka mɔgɔ min parce que an bɛ baara kɛ cogo min na bɛɛ n'i ka fɛn dɔn min b'i occuper an ka ji ni an ka transport ani courant ko o ka numéro 2 bɛ bɔ ne yɛrɛ ka numéro 1 bɛ bɔ bon e tɛ se k'a fɔ cogo si k'a fɔ k'i ye a ɲini Ascoma la k'i ma mɔgɔ sɔrɔ o tɛ se ka kɛ mais u b'o bɛɛ to yen min ka d'u ye dɔrɔn u bɛ mɔgɔw wele mɔgɔ min yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ association yɛrɛ kɔrɔ ye min ye u b'a fɔ a kan bon n ye fɛn dɔw fɔ kuma kɔnɔna la n'i ma sigi o kan kosɛbɛ mɔgɔ t'a faamuya a fɔra de ko ka jago labila jago labilalen de don tant que gouvernement a ma diɲɛ ka a taxe dɔw kɔ gouvernement man k'i don i da don jagoko la a man k'i don i da don jagoko la mais n'a donna taxe kɔnɔ yɔrɔ min na fanga de don wajibi de don a ka diya dɔ la et puis ka tila ka sɔngɔ sigi o ye fɔlɔ ye an consommateurs fana n'an bɛ fɛn fɛn kɛ kuma yɔrɔ de b'an bolo mais u b'a yira k'an bɛ fɛn bɛɛ de kɛ an sigilen bɛ yan dɔrɔn ni téléphone ko nana sisan mɔgɔw b'a yira k'an kan ka wuli ka se téléphone minnu bɛ téléphone d'an ma o tɛ o mais a bɛ fɔ yɔrɔ dɔ ma ko sariya régulateur du secteur an kan ka se olu de ma an bɛ se olu de ma mais n'a fɔ dɔrɔn téléphone da ka gɛlɛn yɔrɔ bɛɛ la téléphone da ka nɔgɔ yɔrɔ bɛɛ la fo Mali consommateurs tɛ foyi kɛ mais i b'a sɔrɔ an wulila ka se olu ma ka gɛlɛya bɛ téléphone ko la k'a fɔ ɲɛna olu de kan ka kuma mais u bɛ consommateurs bila yen fana ji ni courant ko yen fana régulateur bɛ olu fana la a bɛ f'o ma ko commission de régulation eau et électricité ni mɔgɔ sera an ma an b'a fɔ papier d'an ma i bɛ dɔ d'an ma ka dɔ adresser SOMAGEP la mais i bɛ dɔ adresser commission régulation de fana la mais n'i y'o kɛ an fana bɛ so olu ma k'a fɔ nin gɛlɛya de bɛ yen nin gɛlɛya de bɛ yen nin gɛlɛya de bɛ yen et puis n'an sera olu fana ma olu b'o gɛlɛya wuli ka ban kan mais n'i ye journaliste sigilen ye u bɛ tan u t'a dɔn k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛ yen voilà o cɛ bi waati yɛlɛ kɔni sera n'o tɛ a kun ka d'an ye ka tɛmɛ nin kan min ye ladilikanw ye ani fɛɛrɛ minnu bɛ se ka boloda walasa a ka taa ka baara kɛ ni a ye an b'a fɛ dakuruɲɛ laban na ka bi jamukan kuncɛ an b'a fɛ ka min dɔrɔn fɔ i k'i ɲɛsin an bɛ min fɔ an b'aw fɔ fɔlɔ an b'a fɔ mɔgɔw ye kunnafonidila i man ka kuma ten i bɛ taa kunnafoni sɛgɛsɛgɛ fa a ɲini yɔrɔ de e kun bɛ se k'i sigi sisan ka fɛn caman fɔ an ma ka sɔrɔ mais i y'a ɲini i ye wele an sɔnna donc an b'u deli n'u bɛ kunnafoni ɲini u k'a ɲini u ka taa yɛrɛ fan fɛ fɛn fɛn ka d'aw ye u k'o fɔ n b'a fɔ bi i ka plateau in kan télévision fɛn fɛn bɛ yen privé fɛn fɛn bɛ yen n'u mago bɛ Ascoma la u k'an wele su fɛ o tile fɛ o an bɛ na fɛn fɛn don an tɛ siran ka kuma bon an bɛ yan faso de an ka dɔrɔn dɔ bɛ yen k'u ka sini ɲɛsigi Ascoma ma kɛ bi walasa an ka nafa sɔrɔ a la a kɛra de walasa an denw ni an mɔdenw ka nafa sɔrɔ a la ni mɔgɔ ye kɔlɔn sen e mana sariya fɛn fɛn ta hali a kɔlɔlɔ bɛ Mali sariyaw kan an bɛ fɛn caman kɛ an b'a fɛ n'an ye projet min fɛn sisan an yɛrɛ ka nafa de sɔrɔ a kɔnɔna la projet bɛ kɛ sini de mais bi tɛ et puis n'i y'a mɛn an bɛ nɛni o de y'a to n ko an tɛ siran an bɛ nɛni o kɔrɔ de k'a fɔ ko an bɛ yen n'an tɛ yen an tɛ nɛni a diyara n ye waati b'an bolo n'alima la k'a fɔ bi sigi an b'ale kuncɛya mais waati nataw la an mago bɛna se aw ma walasa ka masala n'a ɲɔgɔnnaw kan a bɛ kɛ sababu ye maaw tɛ mun dɔn u na se k'o dɔn an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Ascoma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la jamana kɔnɔ. Amen. An b'a fɔ
sariya bulo jamukan lajɛbagaw ne ne bɛ dan sigi an ka bi jamukan sariya bulo na anw ka da a ma tugu maa si ye nka gɛlɛya minnu bɛ anw ka kuma dɔw la an b'o fɔ k'o nɔgɔ b'o la an bɛ ci lase maa dɔw ma ka wele lase u ma a ye na ka na kumada di aw ma o tigilamɔgɔw bɛ u da jɛ o kan n'alima la k'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ sisan nɔ kunnafoni ale kan ka di a dicogo la n'o ye DSCC ye an ka lettre ser'u ma hali nɔ in na u ma jaabi di an ma n'alima la k'a fɔ olu ka nko a bɛ taa a bɛ maaw hakili sigi an b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔ b'u la mais ka lettre ci an ma jamana foroba cakɛda don nataw la n'alima la k'a fɔ min ye DSCC u n'aw yɛrɛ ressaisi kɛnɛ ni ɲɔgɔnnaw ka n'a ka o tɛ u yɛrɛ ye maa si ma bila yen nɔ jamana foroba cakɛda kan k'i k'a kɛ yɛrɛ sagokɛ ye i bɛ yen nɔ jamanadenw de kama n'an ka ci ser'i ma an m'a dabɔ an kelen kama an y'a dabɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni sɔrɔ a la le droit à l'information a da sera a ma an b'a jigiya k'a fɔ don nataw la an ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ Sirifila TV jamukan sariya bulo a sigila aw de kama WhatsApp numéro an y'o bila aw ka bolo kan min bɛ kɛ sababu ye aw ka gɛlɛyaw aw na se k'o ta k'o fɔ an ɲɛna an bɛ se ka maa min wele ka n'aw kunnafoni tɛntɛn k'o di aw ma ne ni aw an ka bɔ kuma na o ye anw jɔyɔrɔ ye jamana in kɔnɔna na o la an b'a fɔ don nataw la ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ sariya bulo jamukan kan salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh